Aw ni yang ma bita ni ni mano amina te menser do de ke na o chaman dilla ka video ye kaba aglane no ni nemuru kumuni kongomburu ani na na ye ni nyamagu ne ko ni binanta mini damne bi nyani semeni were bonyango che mbe video were kaka mi nteni chugoya ye ay resultat ye mi indiano na la sona mambu daw kloka koma were nya bala chuga mina kongomburu bilibili kilin talen fleni anfe amba tigeta njogoyena ama nga kongomburu da kun fila ta ka bɔ a la an mago t'o la nemurukumuni min filɛ nin ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ka nemurukumuni ka misɛn kosɛbɛ wa nemurukumuni binkɛnɛ de don i b'i ka nemurukumuni kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma hali n'a sɔrɔla nɛrɛma in de b'i bolo baasi foyi t'a la ne ta ye nemurukumuni misɛnmanin den 3 ye i bɛ se ka kumaba den 1 dɔrɔn ta baasi foyi t'a la ɲani a bɛ kumuya kojugu n'a kumuyara kuma dɔw la i tɛ se k'a min a saliya bɛ don i la baara bɛ ɲɛnabɔra an bɛ barama dɔ ta ji litiri 1 bɛ se ka kɛ barama min kɔnɔna na an b'an ka kɛfɛn tigɛlen ninnu an b'a bɛɛ yɛlɛma barama kɔnɔna na an bɛ ɲamakumugu kuyɛri ba ɲɛ 1 k'a la i bɛ ɲamakuko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma n'a sɔrɔla a kɛnɛ b'i bolo baasi den 1 t'a la nka ne ye mugu de ta an bɛ nanaye mugu fana k'a la nanaye jalan an b'ale kuyɛri ba ɲɛ 1 k'a la n'a sɔrɔla a kɛnɛ de b'i bolo baasi foyi t'a la mɛ bi ne ma sɔn ka kɛnɛkɛnɛw ta ne ye n ta bɛɛ kɛ ni mugu de ye n'o ye jalanw ye an bɛ ji litiri 1 k'a la i b'a dɔn bun adamaden yɛrɛ tile kurukara maa bɛ ji min a bɛ ji litiri 1 bɔ kuma dɔ la a ka ca n'o ye yɛrɛ piw sabula maa dɔw ka ji min ta ka fari kosɛbɛ an b'an jija ni min dilantɔla filɛ nin an fɛ tantɔ an ka se k'a bɛɛ min tile kurukara sɔgɔmada de fɛ n'i wulila yanni i ka dumuni kɛ i bɛ nin dilan k'a min o b'a to a b'i nugu siri dɔɔni wa u ka fɔ la a tɛ maa fasa dama dɛ a bɛ kɔnɔbara fana ci po an b'a to ta sanfɛla la miniti 10 bɔɲango a bɛ komi i n'a fɔ a bɛ wuli dɔrɔn miniti 5 i bɛ sin k'a fa ten dɔ yanni a ka wuli o ye miniti 5 tɔ ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a wulilen tɛ nin ye an b'a jigi sisan ka sɔrɔ ka taa sɛnsɛli dabɔ n'a y'i ja i bɛ se k'a kalama min walima i b'a to wɔlɔkɔleniya la walima i b'a to yen nɔ fana n'a sumana pepewu i bɛ se k'a min o la a bɛ dépend i yɛrɛ de la i b'o ko in bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara ɲɛna a mini de bɛna dabɔ an fɛ tan dɔ fɔ a ka ban da ye ni ala sɔnna ma ne kɔni bɛna tile damadɔ k'a la n'a ye nɔbɔ n b'a fasugu wɛrɛ video kɛ tuguni ka sɔrɔ ka n'a fɔ a ɲɛna n ko ye tile damadɔ kɛ nin na n yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ k'a ye nɔbɔ n'a ma nɔbɔ fana n bɛ segin ka n'a fɔ a ɲɛna sabula ne fana y'a ye réseaux sociaux kan i n'a fɔ aw fana bɛna ye ne ka chaîne kan cogoya min na ni video in diyara aw ye aw ka na ɲinɛ k'a partager ka taa aw fɛnmaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ an ka sufɛ dumuniko fana jateminɛ dɛ ne ni manaw n bɛ segin o yɔrɔnin kan tuguni sabula ale fana bɛ maa kulɔ kosɛbɛ